Galactique ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ école karamɔgɔ olu ni gouvernement kɔni ye bɛnkan sɔrɔ u ka laɲiniw kɔnɔna ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko kunu min ye juin kalo tile 17 kɔnɔna la école karamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni gouvernement bɛnna ko la u ka laɲini dɔw kɔnɔna ayiwa ko min yɛrɛ ye kalanw ye ko u bɛna daminɛ a togoya kɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka taa kalanyɔrɔ la ko ka kalan kɛ a togoya la ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kabini karido jamanakuntigi ale kɔni kun bɔra ka kuma jamana kɔnɔdenw ye o kuma in hukumu na a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ ɲini école karamɔgɔw ka laɲiniw kɔnɔna ayiwa o de sen fɛ tarata don juin kalo tile 16 kɔnɔna la jamanakuntigi ale yɛrɛ ni jamana kɔnɔ maa dɔw kɔni tun bɛ ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔnye ninnu sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye école karamɔgɔw ka laɲiniw ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bila sen kan walasa min ye denmisɛnninw ka kalanko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ɲinan san tɔ kɔnɔna la ayiwa o hukumu de kɔnɔna kunu mɛtiriw olu ni gouvernement ka maaw ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ min hukumu kɔnɔna la n'u kɔni ye bɛnkan kɛ ni maa kofɔlen ninnu ka laɲiniw na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ mɛtiriw kɔni kun ka taama dɔ kun bolodalen don bi ko taama ninnu bɔra ma ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ko kalan o kɔni bɛna daminɛ a togoya kɔrɔ kɔnɔna ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ burɛmu a yirala k'a fɔ ko finitigiw ka mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ maajugu dɔw ye olu suɲɛ ka taa n'o ye ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tarata don juin kalo tile 16 kɔnɔna la ko nin ye maajugu dɔw de ye olu kɔni ɲɛsin finitigiw dagayɔrɔ ma burɛmu ka taa maajugu wale dɔw kɔni kɛ yen o waleya in sen fɛ u kɔni taara ni finitigiw ka mobili kelen kɔni ye ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi finitigiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin ko in na walasa maa minnu ye nin waleya kɛ u bɛ se ka dɔn ani u ka mobili min kɔni bɛ yen nɔ n'a suɲɛna walasa u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min ayiwa an b'a yira la k'a fɔ burɛmu finitigiw dagayɔrɔ la nin tɛ nin banbagaci wale kɔni fɔlɔ ye ko sabula don tɛmɛnenw na nin waleya dɔw kɔni delila ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi o mɔgɔ kɔni fana ma se ka dɔn hali ayiwa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mahamudu Diko ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko taamaba min bɛna kɛ juma don ko a kɔni tɛ bɔ a ma kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 17 kɔnɔna la Mahamudu Diko ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko taama min kun bolodalen don kabini wagati jan ko a bɛna kɛ juma don juin kalo tile 19 la ko foyi kɔni t'a bɔ a ma ko wa ko taama in bɛ kɛ taama in yɛrɛ laɲini kɔni kun ye min ye o de ye k'a fɔ ko jamanakuntigi a ka taa a ka fanga bila ko o kɔni o waleya in fana ko o bɛ labato ko sabula ko ni jamanakuntigi a ma bɔ a nɔ la ko olu kɔni b'u ka fɛɛrɛw kɛ walasa a bɛ se ka taa ka bɔ a nɔ la cogoya min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ Mali kɔ kan ani minnu bɛ Mali kɔnɔna la ko a bɛ bɛɛ fo ko sabula ko tuma o tuma ni ale kɔni ye maaw wele ko u bɛ bɔ ka taa ale ka welekan lamɛn k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani tuguni a ye tasibila kɛ an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ n'u ni tora binkani walew la kɔsa in na dabali fan fɛ a ye tasibila kɛ olu ye ani y'a yira k'a fɔ fana ko min ye jumadon bɔli ye ko bɔli ni bɔli tɔw tɛna kɛ kelen ko sabula o de ye u ka bɔli dan ye wa ko bɔli in kun yɛrɛ n'o yɛrɛ de ye k'a fɔ ko jamanakuntigi a ka fanga bila ko wa ko o bɔli ko ni jamanakuntigi m'a bila u y'a fɔ cogoya min na ko a b'a bila cogoya wɛrɛ kɔni na ko sabula ko olu kɔni tɛna don ka sɔrɔ k'a fɔ ko sabula ko olu kɔni tɛna don ni jamanakuntigi ma fanga bila ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kɔnɔna la nin ye kibaruya ye min bɛ tali kɛ ka bila juin kalo tile 17 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ maa 5 kɔni bɛ yen nɔ olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la maa 23 kɔni bɛ yen nɔ olu nɔgɔyara maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura ni bana in kɔni na ayiwa an bɛ don min na fo bi banakisɛ kɔni bɛ maa minnu na an ka jamana kɔnɔ o kɔni bɛ taa maa 1890 ani 90 kɔni na ayi maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu fatura ni bana in sababuya la ko bɛ taa maa 66 kɔni na ayiwa maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya di olu ma ni banakisɛ in na ko o kɔni bɛ taa maa 1000 ani 100 ani 68 kɔni na an ka jamana kɔnɔ ayiwa hali bi bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi ni banakisɛ in na sabula bana in kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini wagati la wa fura kɔni ma sɔrɔ a la an bɛ don min na ko bi ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la